Actuellement déjà dabrani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila a ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ne bakurubaw ye ka kɛɲɛ ni Mali ministre ye min ka baara bɛnnen do kalanko ma ale ka lase dɔ senfɛ a yirala k'a fɔ ko ɲina kalan ta bilala novembre kalo tile 4 na san 2024 samiya bɛ ka taga cogoya min na est-ce que o bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ aw bɛna walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ. Yɔrɔ caman de bɛ Bamako maaw bɛ ka gɛn ka bɔ yɔrɔ minnu na o kɛkun de ye ka lakana tɔ sinsin Bamako n'a lamini bɛɛ lajɛlen na o fana bɛna walawalaw ye ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ. Actuellement dabrani filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila kokura a ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ a tun fɔra cogoya min na bakurubaw kɔnɔna la ɲina kalanta bɛna daminɛ kalo kura tile 4 san 2024 na ni laɲini taara Mali jamana ɲɛmaw fɛ ka da samiya banbali kan ani tiɲɛni min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye tiɲɛni donna maa minnu kunna olu taara yɛlɛma kalanso kɔnɔna la jamanadenw fan fɛ ni kalanta in n'a bɔra a dɔgɔrɔ a ye munumunu kan caman na wuli waati min fɔra kalanta bɛna taga bɛɛ o ma wa o bɛna walawalali sɔrɔ Nana Kadija Kone ka lawuliw la. Ala bɛ ekɔliya ta o de ka di ne. Ji kasara ye minnu sɔrɔ ni olu kɛlen n'o ka lakɔliso 128 minɛ lakɔli 167 ji donna minnu kɔnɔ 256 wɛrɛ ni ji ye tiɲɛni kɛ olu fan dɔw fɛ walima a fan bɛɛ lajɛlen na ka sababuya kɛ ji ye kasara min kɛ ni waati in na Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen do kalanko ma ale ye laseli dɔ kɛ septembre kalo tile 30 san 2024 o mun kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko lakɔlita min kun bolodalen no octobre kalo tile fɔlɔ o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila novembre kalo tile 4 nata la o décision in taara ka sabu kɛ ji ye kasara mun kɛ ni o sera maa caman ma o mun bɛna gɛlɛya don école taliw la yalima denmansaw ye nin décision in ye cogo di ça m'arrange parce que mɔgɔ an balima dɔw de ka so binna olu de bɛ école kɔnɔ a ɲɔgɔnna bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ mais an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ kisi a ma an bɛ gouvernement fo ka barika da ale bi école ko u y'a poussé ka taa ɲɛfɛ a bɛ an parents d'élèves b'u arranger cogo dɔw la mais cogo dɔw fana a t'a arranger parce que pourquoi denmisɛnninw ka bɛna bila état la kalo kelen ye bon maintenant denmisɛnninw kan ka bac kɛ ɲina olu ni wɛrɛ denmisɛnninw tɛna se ka taa sur le même pied d'égalité information ko ni a taabolo wɛrɛw la quoi. Une décision est bon ne bɛ se ka fɔ a ye ne arrangé mais a bɛ se ka kɛ a ma denmansaw arrangé parce que mɔgɔw ka condition de vie tɛ kelen kɔsigɛlaw bɛ dɔ bolo olu ye wari dɔw ta ka don yɔrɔ dɔw la ka sɔrɔ a man ka don yɔrɔ la fɔlɔ mais ils étaient obligés parce que école ta tun bɛ yen bon a tilala ka na reporter parti k'a yira k'a fɔ école 200 ani kɔ o de bɛ degun kɔnɔna la bon donc sisan ni ji bɛ ka école dɛsɛ i b'a dɔn ko kalan bɛ kɛ condition nɔgɔman de kɔnɔ bon donc sisan an bɛ autorités dessus olu fana se mun ye olu fana ka se k'o kɛ pour que école ta kana se ka bɔ le 4 novembre mais n'a ye ji tɛ ka jɔ an bɛ se ka taa ni kalan yɛrɛ bɛ se ka ye hali kalo 6 kɔnɔ kalo 7 kalan bɛ se ka kɛ c'est pas forcément i ka kalan ye kalo 9 ne yɛrɛ b'o contour la moi personnellement. hali bi ji ye tiɲɛni minnu kɛ ani sanji tɔ tora minnu ye yalima lakɔlidenw bɛna se ka kalan siraw ta octobre kalo tile 4 nataw la wa. bon ne yɛrɛ bolo an bɛ cogo min na i ko sisan parce que san bɛ ka nali météo ka prévision na météo dit que jusqu'au novembre la san bɛ na bon ne yɛrɛ bolo école tɛna se ka taa hali sisan parce que école dɔw binnen don mɔgɔw ka so bɛ ka continuer ka bin san dun bɛ ka na san fanga ka bon bon ni école taara nin cas in kan denmisɛnnin fitininw ni san nana n'u taara école la ni san y'u sɔrɔ yɔrɔ min na u tɛna se k'u yɛrɛ bɔ o fana bɛna kɛ ni problème wɛrɛ ye ni u taara école la san minnu sɔrɔ école la maîtres tɛna se k'a fɔ k'u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wagati kelen bon ne kɔni bolo école ta le 4 k'a repousser k'a bɛna se k'a ta o la fana ne kɔni ne ma da la k'a fɔ k'a bɛna se k'a ta o la quoi mais bɛɛ n'a ka baara de don mɔgɔw sigilen bɛ a kama minnu ka baara don a kama bon. hali n'o y'a sɔrɔ lakɔlita bɔra a dɔgɔkɔrɔ o ma bɛn maa caman ma madame Kuyate Mariam Sila ni ale ye denmansa ye b'a ka position yira ni ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin victime ma. lakɔlita in a bolo a ma diya ne ye dɛ parce que an denw bɛ yan u ka kalan kɛ k'u ka siniɲɛsigi dilan o de ka d'an ye mais n'i y'a ye a ma bɔ fana yɔrɔ la a man tɔɔrɔ parce que ji fanga ka bon ji kelen bɛ ka tiɲɛni kɛ mais an bɛ Ala kɔ ni Ala y'a bila yɔrɔ min na an bɛ yen komi Ala ko don ji de bɛ ka na sinon n'a taara a ka d'an ye mais ni ji bɛ ka na an bɛ to Ala kɔ de ni den sinon n'a taara a ka d'an ye dɛ. nin ko in bɛ écoleden minnu kun kan olu yɛrɛ ye kalanso ministre ka décision ye cogo di. école ta report la ma diya ne ye san bɛ ka na
san bɛ ka tiɲɛniw kɛ mɔgɔw bɛ kɛnɛma ils n'ont pas des abris donc u bɛ don ɔkɔliso kɔnɔ ka t'u dayɛlɛ donc ni ɔkɔli ko k'a bɛna ta san nɔ olu bɛ bila mini olu bɛ si mini o de la to a ma diya ne ye bon ne bolo an bɛ se ka taa le 4 parce que yanni le 4 ka se o y'a sɔrɔ sanji nali dɔgɔyara quoi. Ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye jamana ɲɛmaw ni jamanadenw bɛɛ kɛlen don k'u hakilatigɛ k'a fɔ ko ekɔli bɛna ta novembre kalo tile 4 nata la ko wa ko san'o cɛ ji bɛna jigin o la minnu bɛ ekɔliso kɔnɔ olu na se ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ nin décision in bɛna yɛlɛma caman don Mali kalanko la hakilina jiginna hali bi nin dati ne bɛ sen na ɲinan kalantako la. ɲinɛ samiya kɛra waati ye min dajara namasa feerelaw la namasa danga la namasa bɔ kojugu kɛra sababu ye a ka sɔrɔ sugu fan bɛɛ wa a bɛ sɔrɔ maaw fɛnɛ fɛ sɔngɔ damatɛmɛja la an bɛ se ka mun de faamuya nin tɔ la Umu Kulubali bɛ walawalali kan ye. I n'a fɔ Bamako caman bɛ a wele cogo min namasa danga yan dabɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiriden de kama i n'a fɔ pɔmu lemuru namasa o n'a ɲɔgɔnna caman. An bɛ wagati min na sisan o ye namasa ka wagati ye wa yiriden don min kanunen don malidenw fɛ kosɛbɛ k'a da a diya ani a nafa kan. Ka sanga ni wagati wɛrɛw ye namasa sɔngɔ jiginna kosɛbɛ a tabagaw ni a feerebagaw fɛ a feereyɔrɔ caman la o sababu bɔra samiya de la ka d'a kan o wagati de la a bɛ sɔrɔ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ min bɛ bɔ kolowari jamana kan. Bon an bɛ waati min na ko sisan namasa a b'a nɔgɔya waati de la sisan parce que Mali namasa cayara Côte d'Ivoire fana ta bɛ ka caya bon an ye grossistes de an ti a détaillé par kilo 30 2400 o ye Abidjan ta ye bon Mali ta 1600 1800 voilà mais dɔw bɛ 1200 1000 parce que ne a ma san ni a mɔna e tɛ se ka kilo 1 don a la o tu es obligé k'a jigin de soit i ka taa fili sɔgɔmada fɛ ni muso nana u ka tata ta la a tɔ jagoya i b'a jigin an bɛ taa sisan fo fonɛnɛ mun ye mois de janvier peut-être bon ɲina yɛrɛ komi ji bɔra ɲina peut-être an bɛ taa a bɛ se ka kɛ exception ɲina parce que tant que ji bɛ yen namasa bi caya. Ala ni sendikaw sababu min tun bɛ feere sɔngɔ gɛlɛn na sisan olu bɛ sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔ la namasa danga la o min fana bɛ se namasa feerelaw ani minnu b'a ta k'a feere ma. Bon alhamdulillah rabbil alamin bi an b'an ka sugu sendika ɲɛmɔgɔw fo parce que fɔlɔ namasa kun ka gɛlɛn an bolo mais bi u jɔ u jɔyɔrɔ la namasa kun bɛ d'an ma 30,000 ani 50,000 mais bi u nana na 30,000 bɔ namasa feere la ka namasa kɛ 30,000 ani 2,000 ye. An ka namasa a bɛ bɔ Côte d'Ivoire ani Mali de la an b'a feere musow ma 80 kuma dɔw la an bɛ se ka jigin fɔ 70 kuma dɔw la 60 kuma dɔw la 50 prix kelen t'a la parce que n'a kɔni ɲɛna an bɛ don min na komi bi 80 a kilo parce que hali bi an ne ye namasa feere 1,880 30 kilos bi fana ka tila k'a feere 2,600 u bɛ ɲɔgɔn ye bi alhamdulilayi ala ni sɛndika sababu marché a ka fisa bi. Nka maa dɔw fɛ namasa geden sɔrɔbaliya a n'a nali sumayali o ye gɛlɛya ye min yer'u ka baara la. Min bɛ na ni namasa gɛlɛya ye namasa nin ye Mali namasa de ye quoi nin dɔɔni min bɛ na a t'an bɔ quoi i y'a faamuya bon fɔ Abidjan ka na bon Abidjan min ka na fana to n'o fana sumayara o bɛ na namasa gɛlɛya de ye sabula minɛn tɛ yen ni minɛn bɛ yen minɛn bɛ nɔgɔya kɛ mais ni minɛn tɛ yen dun yɔrɔ kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ne bɛ k'a feere 100 de bon ne b'a ta 80 m'a feere 100. An bɛ wagati min na nin de namasa sɔrɔ wagati ye a dunbagaw fɛ ka d'a kan ni sɔngɔjigi in bɛ to sen na fo ka taa nɛnɛ ban. ɲinɛ samiya bonyana kosɛbɛ jamana caman kɔnɔ wa kɛra sababu ye ka tiɲɛni caman kɛ ani ka maa dɔ bɔnɛ u ni na an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye kasara sɔrɔ o bɛ jɔrɔ kunbɔ ka kɛɲɛ ni nin kɛwale in ye bolobalalakaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi ni ka dɛmɛ ɲini maaw fɛ ni ka lase maaw ma ji kasara ye minnu sɔrɔ min bɛ ka kɛ sababu ye u ka se ka waati ninnu tɛmɛ walasa ka walawalali sɔrɔ nin na an ka jɛka Aissata Tarawele ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni wagati laban nunu na ji ye tiɲɛniba mun kɛ ka kɛɲɛ ni san ka nali ye o kɛra sababu ye ka degun lase mɔgɔ caman ma diɲɛ fan caman fɛ ni Mali b'o la ɲina kabini juillet kalo daminɛna san bɛ ka tiɲɛni lase mɔgɔw bolofɛnw ani dɔw ni tora la Moriba la ni ale bɛ Sikaso région kɔnɔ yen dugudenw ma kisi. Ni y'a dɔgɔkun kelen ye degun donna Morobala cercle kɔnɔna na san min nana sangani kɔnɔ a taara fo milimètre 200 ni kɔ la o kɛlen ji donna dugu kɔnɔ a ye tiɲɛni caman kɛ
so bina a sera mɔgɔw bololafɛnw ma a sera balow ma hali baganw yɛrɛ ye dɔ fara cɛni min donna Molobala segili kɔnɔ se ka suma ma k'i b'a dun k'a bɔ ka na siri k'a bila tile la k'a don jiginɛ kɔnɔ ji kana ka se ka taa n'o bɛɛ ye ten e tɛ commerçant ye i tɛ mori ye i tɛ foyi ye. Molibala cercle la ji ye tiɲɛniba de kɛ o min y'a to Molibala sigidenw u ye sigikafɔ dɔ kɛ octobre kalo tile 15 san 2024 Bamako kɔnɔ. Minnu touchera a ko la a bɛ bɛn Gwa ou bien du 872 ma an balima musokɔrɔba kelen a fɔra ko o tanyana a ko sen fɛ maintenant ɲɛgɛn minnu bina a ko fɛ ni an ye minnu sɔrɔ a bɛ bɛn 909 ma misiri a fɔra ko misiri kelen enregistré la misiri kelen bina commune minnu ye jiginɲɛ hakɛ di jiginɲɛ 21 o de do. O sigikafɔ sen fɛ ni maa kofɔlen ninnu ye dɛmɛ ɲini k'a lase mɔgɔ degunnenw ma. O la an bɛ weleweleda kɛ bɛɛ lajɛlen ye an ɲumankɛlaw vraiment ni min se kɛra min ye o k'an ka cercle n'u k'a manqué vraiment degun b'an kan a fɔra ko école bɛna ta sɔɔni mɔgɔw bɛ écolisow la u bɛna taa min an bɛ weleweleda kɛ hali n'a sɔrɔ tanti bɛ mɔgɔ min bolo i bɛ k'i balimaw manqué ni tanti u bɛ se k'u sutura yɔrɔ sɔrɔ cogo min na vraiment an bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ye. O don an bɛ weleweleda de kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan ni mɔgɔ se kɛla fɛn fɛn ye an mago b'a la dɔrɔmɛ man ca dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca i se mana kɛ fini ye i se mana kɛ balo i se mana kɛ fɛn fɛn ni an mago bɛ se ka jɔ a la dukɔnɔw la an mago b'u bɛɛ lajɛlen na. Dɔw yɛrɛ bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u k'u jeniyɔrɔ fili nin ko in na. Nous ne pouvons que vraiment demander d'aide. Nous faisons vraiment aujourd'hui un cri de cœur à l'endroit vraiment des autorités. An bɛ se ka min kɛ dɔrɔn o ye k'an ka dusuma kasi jira ani ka dɛmɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ. An b'a laɲini fɛnɛ maa fɛn o fɛn n'olu bɛ se k'an dɛmɛ nin ko in na an ka jɛ an ka dɛmɛ se Molobalakaw ma. Sanji kasara degun sera minnu ma walima Kucala dugu kɔnɔna bɛɛ degun sera maa fɛn fɛn ma. Exprimé comme ça. Sinon, dans la région de Kucala, globalement, pour toutes les localités qui sont touchées vraiment par cette situation. Ɲina ji ka tiɲɛni fanga bonyana an ka jamana fan caman fɛ ni Molibala b'o la o la Molibala sigidenw ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ani diɲɛ mɔgɔ ɲumanw yaasa k'u dɛmɛ ka bɔ ni degun in kɔnɔ. Garabali wililen kɔfɛ finitigilakaw ka yɔrɔ min filɛ nin ye Kwame Nkrumah kɛrɛfɛ baarakɛla minnu bɛ o yɔrɔ kɔfɛla la olu bɛ ka lawuli ka bɔ sigiyɔrɔ la ni yɔrɔ in na maa caman de b'i dayirimɛ sɔrɔ nka ka kɛ ni fɛɛrɛ kura tali ye ni maa ninnu jagoyalen don ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na an bɛ se ka mun de dɔn o ko la Mayimuna Daw wulila ka se ni maa ninnu ma an ka jɛ k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni wale cɛjugu min taara ka école de la gendarmerie sɛgɛrɛ falajɛ maa minnu ka baarayɔrɔ bɛnnen don kanw kɔfɛla ma olu kɔni wulili daminɛna Bamako yɔrɔ caman na garabaliw kɔfɛ tour sera bazarienne kama rond-point Kwame Nkrumah kɛrɛfɛ o yɔrɔ la fleur feerelaw mécaniciens ani feerekɛlaw olu kɔni wajibila ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Aw nana sɔrɔ sɔrɔsiw kan ka yɔrɔ bila dɔrɔn an ka minɛnw cɛ o ye dɔw cɛ an yɛrɛ dɔw cɛ ka taa baw nana kama un jeudi vers 10h comme ça kana convocation ye sɔrɔsiw ni mairie mɔgɔw quoi 10h waati kan ŋa sɔrɔ mairie la d'ici midi dan talaw lamɛn mairie la ko an ka wuli ka bɔ yan nɔ ko insécurité bɛ yen nɔ ko y'a tué donc ko kama kan ka wuli ka bɔ yan nɔ quoi bon o ye dɛrɛn d'an ma jeudi la ko d'ici mardi ka da jeudi voilà d'ici mardi kan ka wuli ka bɔ yan an b'a k'a fɔ entre jeudi et mardi y'an minɛn cɛli ka taa a ka gɛlɛn dɔɔnin na quoi surtout tagayɔrɔ t'an bolo yɛrɛ bon komi ko yɔrɔ tunnen don ko insécurité bɛ yen nɔ an ye se kɔnɔna la k'an ka yiriw tigɛ m'u tigɛlen k'an ka yiriw tigɛ pour que ka yɔrɔ jɛya cogo min na quoi. Bon, on a mardi ka sɔrɔ an ma wuli sisan bon, on a ni papier dɔ ye pour que a fanga bɔ yan pewu yɛrɛ de quoi donc ko n'an m'o kɛ ko lundi k'u bɛna an ka yɔrɔ kama ka wuli ka bɔ yen bon an m'an ban k'an tɛ wuli an fana y'an sigi ten tɔ taayɔrɔ t'an bolo kama quoi u nana lundi matin très tôt ka na don an ka minɛnw na ka tiɲɛni daminɛ kunna in fɛ ka dɔw tigɛ bese la ka dɔw pow ci an fana ka minɛnw jagoya cɛ ka taa bila yɔrɔ la yɔrɔ min t'a taga yɔrɔ ye quoi kɛla o cogoya la u ma yɔrɔ fɔ an ɲɛ ma yɔrɔ d'an ma foyi k'an ka bɔ yan dɔrɔn. U ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ u wulilen kɔ maa dɔw y'a sɔrɔ ko nin ko in kɛ kun ye an yɛrɛ de ka lakana kama. Bon ne yɛrɛ kɔni bɛ yan depuis ni 98 kɔni n'i bɔra yɔrɔ kɔrɔ kɔni na kɔni ka na yɔrɔ kura la
o kono o sɔrɔ kɔni o limitelen don dɛ an bɛɛ an fɛn o fɛn bɛ an bɛɛ ye denbayatigiw de ye mais komi ni i bɔra yɔrɔ kɔrɔ la k'a bɛ k'i bɛ taa yɔrɔ kura la Sénégal k'i b'a sɔrɔ kɛ o fana ma nɔgɔn dɛ kɔni a limitelen don kɔni sigiyɔrɔko in n'an wulila ka bɔ yan ne ma kɛ baasi ye parce que jamana ka sécurité bɛ fan o fan n'u ko ko a ka kɛ i b'a kɛ baasi t'a la an kɔni wulila ka bɔ yan bon baasi kɔni ma bɔ ne yɛrɛ bolo baasi tɛ quoi parce que komi an bɛ kan kɔfɛ ni autorité u y'a sariya mun ta donc an b'o kɛ quoi tɛ baasi ye bon en un mot u y'a avertissement di u ko ni u mago sera u ka kan ma waati waati u b'a fɔ k'an ka bɔ yen an ko problème t'a la parce que sigiyɔrɔ ye fɛn dɔ ye ni e yɛrɛ tɛ e yɛrɛ halala yɔrɔ la bi a ma nɔgɔn quoi pour le moment an kɔni ma yɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ an kɔni bɛ débrouiller la kɛrɛfɛ fɔlɔ u lawulilen kɔ ka bɔ u sigiyɔrɔw la filɛrɛfɛrɛla dɔw bɛ u ka degun ɲɛfɔ an ye bon an taara minɛn dɔw bila taayɔrɔ t'an bolo quoi wali terrainw kan soit yɔrɔ dɔw la yɔrɔ min ma di an ma yɛrɛ bon dɔw tigi b'a la k'an ka minɛn ta ka bɔ yen donc an kɔni bɔlen yan an kɔnɔna fililen an ka minɛnw bɛ yɔrɔ min na fɛnɛ ça va pas là-bas u b'an kɔ fɛnɛ surtout fɛnɛ filɛri fɛn dɔ fɛnɛ n'i y'a bila yɔrɔ la f'i ka ji k'a la fɛnɛ ji tɛ yen fɛnɛ u bɛ ka san yɛrɛ fɛnɛ ɲina kɔni cɛla ka bɔ an dɔrɔn a kɛla o cogo la degun min bɛ nin maa kofɔlen ninnu kan nin waati in na k'a sabu kɛ u lawulili ye ka bɔ u sigiyɔrɔw la o kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa dɔw ma o kama u bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ne ka baara ye feere de garage kɔnɔ ne bɛ kafew de feere laɲini min b'anw bolo ka kɛ halisa u ko hakili to an na komi anw ye denbayatigiw de ye ne wulila ka bɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka kɛ ɲɛ bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ i bɛ taa débrouiller bon o kɛnɛ balen o yɔrɔ fana ma bon o le hakili wasiwasi b'an na i bɛ feere kɛ mɔgɔ minnu ma n'olu kɔni taara kɔni i b'a dɔn e jalan sigilen an ne mɔgɔ ma fɛn fɔ o ye tɔɔrɔ dɔ ye dɛ san caman kɔfɛ o yɔrɔ kelen na ka wuli ka bɔ yen don n'a dugusajɛ o ye fɛn ye min ma nɔgɔn nka kun min fɔra a la o b'a yira k'a fɔ ko a kɛkun de ye ka se ka lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ dugu kɔnɔ a ka ca ni san 2 ye baarakɛla minnu bɛ u yɛrɛ sɔrɔ SNIPIL kɔnɔna la ni o ye syndicat jɛkulu ye min bɛ tali kɛ kunnafoni informatique ani gafe o baarakɛla ninnu ka baara gɛlɛyalen don u bolo wa u ka hakɛ dɔw tɛ ka di u ma i n'a fɔ u tɛ ka sara joona u tɛ ka se ka baara kɛ AMO la wa baarakɛminɛn fana tɛ u bolo walasa ka maaw kunnafoniya u ka baara bɛ ka kɛ gɛlɛya min kɔnɔna la SNIPIL jɛkulu ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi Abdoulaye Mayiga kun bɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ka sɔrɔliw lajɛ a bi san 3 bɔ baarakɛla minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat jɛkulu la ni o ye kunnafoni di informatique ani gafe syndicat jɛkulu dɔ ye olu ka hakɛw tɛ ka matarafa ni o dɔ ye assurance maladie obligatoire n'a bɛ wele ko AMO nga n'i y'a ta k'a lajɛ u ka AMO wari bɛ tigɛ ka bɔ u ka sara la k'a bila INPS ka bolo kan o kɛra gɛlɛya ye nin baarakɛla ninnu ma f'a kɛra sababu ye u tɛ se k'u ka du musaka dɔw sara k'a sababu kɛ u ka saraw tɛna joona walima k'u yɛrɛ furakɛ walasa k'u kanbɔ jamana ɲɛmaaw ma u k'a dɔn u bɛ ka baara kɛ gɛlɛya la cogo min na SNIPIL ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi tarata don octobre kalo tile 15 san 2024 Centre national de la cinématographie du Mali la CNCM an ko UNTM n'o ye jamana lafasali soba ye baarakɛlaw ka lafasali soba ale ni jamana ɲɛmɔgɔ ka taa se cakɛyɔrɔw ka soba ma n'o ye patronat ye olu ye lasigili kɛ san 2020 wagatiw la laɲini dɔ senfɛ k'a yira ko ka bɛɛ ka indice salarial k'o bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛ o senfɛ augmentation kɛra étape filɛ fɔlɔ kɛra 2020 filanan kɛra 2021 an ko min kɛra juillet 2021 fo bi juillet 2021 fo bi o ma appliqué an ka cakɛyɔrɔ dɔw la fɔlɔ wa fɛnɛ min ni o ye kɔrɔlen ye o rappel bɛɛ ma sara fo bi an ko o ye injustice ba ye nin kunnafoni di kɛnɛ in kan baarakɛlaw ka lafasali tɔnba UNTM ale ka ɲɛmɔgɔ dangan kun bɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛ kun kan ka sigi walasa degun min b'u kan u k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna an y'a yira n ko baara jari ye cogo o cogo fo baarakɛ minɛnw ka k'i bolo fo moyen ka k'i bolo min b'i permettre k'i ka baara kɛ an dun ka jateminɛ na bi fɛn min bɛ anw jɛ bi o y'o de an ko i tɛ se ka cakɛyɔrɔw sigi
k'u sigi ni sariya sen ye k'i t'u dɛmɛ k'u ka baara kɛ. Bon, n b'u fɔ déjà u ka wuli ka jɔ in na parce que ni degun b'i kan n'i ma wuli k'a ɲɛfɔ mɔgɔw t'a faamu surtout ni degun b'i kan ni i ma essayer ka anticiper ka wuli ka jɔ dɔw daminɛ mun tɛ baara bila bolo sɛbɛn ye ni fɛnw ye mun tɛ furukini kɛlɛ ye n'u ye mun daminɛ sisan. Je pense que o de d'ailleurs INTM ka laɲini dɔ ye. Walasa fɛɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la, INTM y'a yira k'a bɛna u ka nin ko in ta ba la. Ale fan fɛ, Sinipili y'a yira k'a bɛ to tan fɔlɔ ka Mali jamana ɲɛmaaw sira filɛ. Degun mun b'u kan degunbaw don. Donc au niveau de l'INTM an bɛ se ka mun fɔ c'est que an dɔw don. Donc an tɛ se k'an sigi o fana lajɛ k'o to ten. An bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ o ye ka anticiper. Walasa a kana wolo fɛn dɔ la mun bɛ ta k'an bɛɛ bolo dan bi an ye u ka degun bɛɛ lamɛn sini réunion yɛrɛ bɛ yen bourse la mercredi an bɛna ɲɔgɔn ye yen nɔ ni mun kan ka se ka kɛ walasa problèmew bɛɛ ka wuli ka b'u kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye an b'o bolo da pour que vraiment nin problèmew bɛɛ ka se ka résoudre ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye a ma kɛ ni wɔyɔ ye. Ka kɛ ni nin ko ye Sinipili y'a yira k'a tɛna baara jɔ kɛ walima ka baara bila kɛ nka a ko k'a b'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka degun ninnu ta ba la walasa u bɛ se ka baara kɛ a ɲɛma cogoya min na. Ni de bɛ dan sigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.